kita fanfɛ ko osofɛrɛw ni binganikɛla dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na mayina a yirala k'a fɔ ko ye musow kɔni wulilen do k'u jɔ ko olu kɔni mago bɛ ji kɔni na bamakɔ kin dɔ la ko min ye finitigi zon dɔ ye ko ale kɔni minɛra yen ŋɔlɔ kɔfɔlen in na masina fanfɛ ko olu kɔni ka donsokuntigi kɔni fatura ko ka sabu kɛ bingali wale dɔ kɔni ye an balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan an ka kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka bila kita ale ni bamakɔ cɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔni okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko bingali wale dɔ taara ka ɲɛsin yen kɔnɔmɔgɔw kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma o ko la olu y'a yirana k'a fɔ ko min ye karidon ye desanburu kalo tile 18 ko bamakɔ ni kita furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnna sanakɔrɔ ale ni kasaro ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye taama mobili dɔ kɔni ye nɛgɛ kaɲa 21 kɔnɔna la ko marifatigi dɔw kɔni nana ka na bingali wale ta ka ɲɛsin olu kɔni ma ayiwa kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni bɛ nin taama mobili kɔnɔ ko siga kelen don ale la k'a yira k'a fɔ ko ale ni banbagatiw kɔni bɛ nin jɛkulu kɔni na sabula ko min ye nin banbagati ninnu ye ko mobili laban min bɔra bamakɔ ko k'i kun ɲɛsin kɛɲɛba kan ko kita ni bamakɔ cɛla la olu kɔni ye o mobili kɔni najɔ ayiwa ko o mobili tɔgɔ in kɔni najɔlen olu ye marifa ta ka ɲɛsin mobili kɔnɔ mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko y'a yira k'a fɔ ko wari dɔ b'u ka orange money kɔni compte la n'o o bɛ taa 500 kɔni bɔ ɲɔgɔn ko la ko k'o ci olu kɔni ma ayiwa olu kɔni waleya in kɔni senfɛ ko o bɛnna ni min ye kita lamini osefɛrɛw ye olu ka patrouille kɔni kɔnɔna la sabula ko lakanabaliya hukumu kɔnɔna la finitigi bɛɛ lajɛlen wulilen do k'i jɔ walasa u bɛ se ka majugu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min ayiwa ko osefɛrɛ mɔgɔw kɔni ka yala in kɔni senfɛ ni an b'a fɔ patrouille n'olu taara bɔ ni binganikɛla ninnu kɔni kan n'u bɛ ka marifa jɔ nin taama mobili kɔnɔ mɔgɔw la k'u bololafɛnw kɔni minɛ o la ayiwa ko u kɔni ye muso in kɔni ka wari kɔni minɛ a la osofɛrɛw nalen u sera k'u ka baara jɔ u ni osofɛrɛw kɔni ye marifati kɔni caman tugu ɲɔgɔn na fo olu kɔni caman bolila nka olu kɔni bolilen mobili kɔnɔ mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni tun bɛ nin mobili kɔnɔ siga kelen don ale la ko sabula ko kabini u donna mobili kɔnɔ ko wa ko a ka ko kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko siga kelen don a la ka yira k'a fɔ ko ani banbagati ninnu kɔni jɛmakan kɔni don an bɛ wagati min na ko bi nin cɛ kofɔlen kɔni bɛ finitigiw kɔni bolo wa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la maliyakiti jabaranin kan an n'o daw tulo kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ bamakɔ yan hali bi lakanabaliya kɔni okumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko tɔgɛ karila finitigi zon dɔ kɔni kan yan ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirala k'a fɔ ko hali bi kari tɛmɛnen min tun ye desanburu kalo tile 18 kɔni kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ karila finitigi zon dɔ kɔni ka bamakɔ kin dɔ la ni o kin yɛrɛ tɔgɔ ye zɔni ye ni ale bɛ bamakɔ sigida 2nan kɔni na ayiwa ko ni ko in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ baki ni ale ye brigade anticriminel ye n'o y'an ka finitigiw ka bolofara dɔ ye ko olu kɔni ka patrouille kɔni senfɛ olu taara bɔ yɔrɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la vivalɛ kɔni fanfɛ n'o ye usine ye n'u bɛ zone kɔnɔna la ko o kɛrɛfɛla la u taara bɔ maa 3 kɔni kan u kelen don ka marifa don moto taxitigi dɔ kɔni na ayiwa olu kɔni sera ye ko min ye ni maa 3 la a yirala k'a fɔ maa 2 kɔni bolila nka maa kelen min kɔni bɛ yen ni ale yɛrɛ kɔni kelen don ka marifa ɲɛsin moto taxitigi kɔni ma ko u sera k'u bolo da o kɔni kan ayiwa bolo karilen ale kan u taara ni ale ye finitigiw dagayɔrɔ la ka sɛgɛsɛgɛli caman kɔni tengu a la sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni okumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin kamalen ye min tun ye marifatigi ye ko ale yɛrɛ kɔni ye finitigi ye ni an b'a fɔ minnu ma armée de terre n'o ye an ka duguma kɛlɛkɛlaw ye kati kan kɔnɔna la wa yen de y'a dagayɔrɔ ye ayiwa a yirala k'a fɔ ale ye 2e classe ye nka zon fana don o de kun na sɛgɛsɛgɛli kɔni ganna ale la u y'ale bila ka taa min ye finitigiw ka kiiribulo kɔni na walasa a ka kiiri bɛ se ka tɛmɛ ni moto taxitigi a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka yɔrɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ma jan nka a ka moto ma minɛ la wa basi ma foyi kɔni ma ale sɔrɔ wa min ye zon tɔ 2 ninnu ye n'olu kɔni ye bolila ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ walasa olu kɔni ka se ka minɛ cogoya min na ayiwa hali bi ka yira k'a fɔ ko nin fɛn dannen na n'o ye san laban ye ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la sabula finitigiw y'a fɔ u ka kuma caman kɔnɔna la ka yira fɔ ko nin wagati in na bingani wale cayalen don an ka jamana kɔnɔ taama siraw ka a cayalen don wa min yɛrɛ ye an ka mali faaba ye ko bingani walew cayalen don ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la ko wa ko n'i ye sigana ko ye k'i ka wuli ka se finitigilaka minnu ka suri la i ka wuli ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni bingani wale ninnu kɔni na cogoya ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen a yirala k'a fɔ ko mayina ko ye musow kɔni bolo don ko ka u ka nisɔngoya yira ko ka sababu kɛ ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu la ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko desanburu kalo tile 15 kɔnɔna la ko mayina musow kɔni wulila ko k'u jɔ ko ka sababu kɛ ko jiko gɛlɛya b'u la ayiwa ko o wulilikajɔ in kɔni okumu kɔnɔna la k'u ye taama daminɛ mayina fo ka taa i kun ɲɛsin Bafulabe kɔni ma min ye préfet ka yɔrɔ ye ka taa ye ko ka taa yira k'a fɔ ko olu kɔni sɔn jalen don kosɛbɛ ko ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye ko gɛlɛya min b'olu kan bi bi in na o ye jiko ye ko nin y'a tile 20 kɔ de bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko olu tɛ ka ji sɔrɔ ko wa ko olu kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ ko min ye préfet ye k'a ka fɛɛrɛ kɛ walasa ji ka segin ka na mayina a n'a lamini kɔni na sabula min ye Somajefi ye ale kɔni tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na
ko ni y'a san kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ko mayina dugula mɔgɔ dɔw fana kun wulila k'u jɔ ko ka somajabu kɔni gɛn ayiwa o de gɛnni kɔni okumu kɔnɔna la somajabu kɔni taara ka bɔ mayina nka an bɛ wagati min na bi musow y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ko ka sabu kɛ nin waleya ko sabula ko jiko gɛlɛya kɔni bɔ olu la ko n'i y'a mɛn ko adamadenya ɲuman ko o ye ji ye ko ji tɛ olu bolo wa ji ko ka gɛlɛ an bɛ wagati min na bi ko nin yɛrɛ kɔni ye fonɛnɛ kɔnɔna ye ko ni an taara tilema la ko olu b'a kɛ cogoya di ma ko o de kun na u wulilen don k'u jɔ ka yira k'a fɔ préfet a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa somajabu bɛ se ka segin ka na mayina cogoya min na ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Masina mara la a yira k'a fɔ ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o donsokuntigi kɔni fatura bingani wale dɔ kɔni sen fɛ ayiwa kibara minnu sera ma o kun na olu y'a yira k'a fɔ min ye Kolongo kɔni commune ye ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Lunta ye ko yen donsokuntigi de fatura bingani wale dɔ kɔni sen fɛ ayiwa kibara minnu sɔrɔla o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra décembre kalo tile 14 ye ko donsokuntigi ni ale yɛrɛ tɔgɔ Seni Jara ko ale tun b'a ka so de nɛgɛ kaɲa 22 kɔnɔna la sufɛ ko nin ye marifatigi dɔ ye olu kɔni taara ka taa ale bugɔ tuma min na u kɔni y'a bugɔ ko u y'a faga a fɛ yen nɔ nka an bɛ wagati min na ko bi ko maa kɔni t'a dɔn maa kelen minnu kɔni don nka ko ci bilala an ka finitigiw ma ko olu kɔni y'u sen fa ka se nin yɔrɔ kɔfɛlen na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da tulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa an balimaw ni de kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ